لله رب العالمين. بارك نبون أندري تراوري. كربرا بونا فلان. ما فوي تورامغا. كرباشي تيلا. إباماني كباماني جو. كل كان كابو تقولي. باشي تولا. كاتي كابو تقولي. باشي تي كاتي كوفنا. بامانو كابو تقولي. أميلا تانو بي أبلانان. أبلانان. ويك أوكي. sabula ama kibara jugu me folo ala kana klodo kibara jugu la amin ya rabbi akara bo mako akara kati akara kulu ko nyama kibara jugu ba ay ala kana kibara jugu di ami do ke ko ala ko kenyeta ya blay tabarakallah bamanan ablanan jite bamanan ko fini min kolonta atseka dese kolonka lan o chen ya blay ndaru ba ko mun fu komi ma teme komi mata ka mo batui able mo fitinu woni njoro ka dogo la able abina foni gela wala jamana kono sa misali ala kan gishi iba ye ka foko gela mana na mo do la chugo mo baw femme mo munu kun iba ye wolu tirere kusube onga gela mi mato mo baw yirere abla nan nam fenda munu kundu aywa otekoy o abitine komi matme kuma bawla ablay o amunu ka dogo ablay ala kan gishi nam o mo mana gele ko ni fiye baw willa bi yiri baw de bi ka tan yiri fitinuga o chen ablay nam yiri ba ale ka bon ale ka jan ale be yiri fitinin ni fiye che o fiye fanga bi da ale de folo kan nam ya fam o ni fiye fanga bi da ale folo kan donc ale folo de bi nyanga ta soro Allah akbar ma do sulika wuli fana nga gele yiri ba bulu ablay o ta so yiri miseni sa ni fiye nana chugo na dara ni fiye tara klawli aywa parce que ale kolo ma jakko sube nam ni bla ro ngani amne kono abina fo gele do be no ani kudo bi na jamana kono wala sigida la olu ti singa kunsin ye duguma moko ma ablay Allah akbar olu be nyese save moko de ma nam ni ye misalata sisa coup d'état la wala na fara ko faso war duna abla nan duma moko bi nyini ngalu lawa ay wotu go frère duma moko srawo yi ay o abitene ko munu me amna sanfé ka duguma moko ka foito la blay awo ala mbakun jeri munye gado muso do konema ko ni jufle bene juru ko longono ko fo juru wala sinadu bo o chen fembe na sawabu do fembe na nyina bo chugo do awo abade fembe na parce que ni asababu de fana yoyi anyina bo chugo yoyi Allah akbar ni juru fle bena kolongono ko fo juru wala wala ni mo sera ga jigi kolongono Allah akbar o kuma do mo wara jigi kolongono mati miro la juru bene kolongono fere de weke sesa wasami mato abise ka bo o fere te dore fana juru de weke ka bo Allah akbar kuma do ko mun femu no yekilenye o le se nyande me ka bo gele ko na blay Allah akbar akuma famu ay ba wala bismillah abla nan nam biye jumado ye afrika lo clip bisa wasoro afa sara kala sara clé la bay biya abriye bi tabale abo mais biye sabani gele ni mina da sini way bi sabani gele sine clé folo e sikatola nalo yirama me kalo clé folo aba ko barakalo ka dondo voilà o sumalo fana clé tan shegi ni nga jato ka ya do ay chama ke ya tota clé jule sina clé tan gele ou clé tan vla parce que c'est que bandala ayo aga kala ya so ayate clé mungani kononto tumalo bisaba jamais bisaba ni kalende bo ne ngone ma do sumalo ke mandika clé bisaba so ablay o rek mango abisikala so mungani kononto ou bisaba na bisaba ni kalende ngona wata fe o to wude fe o ti o tewa bisaba ni kele ayo ti o de fami kalola ayo abi faraje kalola abi nazara kalola be clip bisaba clip bisaba ni kele kalo do fana be no clip mo ni kononto wala clip mo ni shi voilà anda ko ne fly
ngani kono to bi saba abana ni odia do na fonto fo wala kene bala muzala na ba fe ka fo tlebi saba ata fo tlebi saba de ko mu ganta no odia ni to famu o mu gani tane do mu ganta du do je ba ay kuma jaadi mu gani ta o mu gani ta formate bisawa mu la dak lega bo bisawa kele ni wadi mina nabla kuma ko mun batola mun kala batola ni to famu wadi la ni mala gamme mun batola mun kala batola ibaso ale kuma wati mina do batola ale kuma wati mina do klalendu batola do ma damne fo donc abe fe be kin yoro sura ka kuma la tubarkalla bismillah abla non fasil bo sewni ko fasil gafo kono namu amna la je frete fole mi kasega kuma wado nyi fo mo yo wasa family kasega sura kula ablay mun mi sambo mun mi nyi fe wote independent yo kayere ango ni ma yere ni ma kayere fo de ayo amma sira kan ni ala sonama namita amisi ablay met me de lanceur be ko fon ni ma yere o tien ajira ka foko faso ka so mo kan wolon flambe no mun ferele ko fora fora kuna foni dilaw fe gafe do re fona ajira ka foko so no ferila ga procureur me polo économique kuna ale ajira ka foko so no ferili abala ka fo chugo na abina fo dibi chaale no ablanan o lu esaka do boluda commune 3 la wasaka do so no ferila chodi a fiye jumenye ni munu manya fana shara kan ga la clean chomina ko bina baraw sabati fo ma ngawil tolo na ngawli fo krele ga jo ni wo fere nyo ni no to ma ngam kureyo so fere la ba so era karela fa jo ka kure hello akbar maga chansara oli ko le ma ngawil tolo wichi ajana saka foko anka jamana kenyere chakeda do birno bajmanga ton ani fasudo ntwala ton o lu koni chama farle do nyanka ka kuldo sigi kuli hukumu ko non wawule ko la synergie de 36 ONG et des organisations de la société civile yani ni jamana nyima fe ka foko uka unyeshi kala tasawa deba o kala ta folo ko ka referendum ye Cheikh Soumaïla Maliko ani jamana nyama kalata ni député kalataw o ku ka nyishi ni kalata sabama amin o ko wode bisika so bininga gelado be no kan tanga uluma wala ko sa optal du point G konnana o ku ka chakada min be wele ko imagerie médicale o minum bi radio ni farakulo scanner na ko no fem se ka fala abutule farikulo jata wala ka farikulo jata du farikulo kono jata abla nan ko ni chakada bayin ko point G kono kono te ku halu to sa radio ni gable ya to alam ko bisi na kan ni mo le ko ede kan l'hôpital bani ni kon tala ko ne ko do baje odo tal tiendo nere tala yore na je ya so la matama kana sigala ere nere tala yore na je mo bana donc an se ka fo hôpital amba fo o tal de ni tala to ka jedo yoro asika to la parce que bo la ka tadu ko na ta ni o here bana ba to ne woni dawali ay bana ba to mun ne no projet ni wote jabge ti jigiri mo ka ta ke o here bana ba to na farago point G khali radio tsiki ali kolum gulendu kulud sigala je mata siga nerma isfela ala ngene tara laje mo bana ne tara laje ne tara do so be kono ka be laje kana du so zakani awo akay poiti ala ka ñu ndam amina l'indicateur de no ale musulmi ale ajira ale ya jira ka foko ina ferli kola ko procureur ko kuma bebi awo ina ferli ko fora ministre dala o le akobebi bo ele able ni yoro minu kan makara ubla mine be se fali ga manga fe mo jamana bulu sabula anga anyenda o dedo able ajate kan amne no mo ya fe kan wuri jafa ka fato jafa ku kiri do kasala ka kamisali aywa ako progrès kasogo bulo ko ale ko ni solo dayla amna la jenna ko na tasra mi fi ablay coronavirus ko stratégie la ko ma ba biduru no wolo flan ko ulu ko ni
boloci fura sɔrɔ coronavirus kunbɛnni hukumu kɔnɔ abilandan min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ synergie 22 ni olu ye fasodenw cɔla tɔnw ye minnu b'a la k'u da don kalata kow ɲɛnabɔli siratigɛw la ko u kɔni y'a jira k'a fɔ yɛlɛmaw kan ka kɛ fɔlɔ yanni ka to an ka taa jamana ɲɛma kalata ni député kalata la Ablaye office Niger kɔnɔna na k'u ye waati kura wɛrɛ di maaw ma ji juru bɛ minnu na waasa u bɛ se ka labɔn kɛ ka ji wari ninnu sara ani o waati kofɔlen cɛ cogo min na min bɛ tali yɛrɛ fana kɛ nina ko siratigɛ la u kɛn bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali dɔw fana tigɛ min b'a to a bɛ se lajɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ so hana mansin bɔlɔlɔ siraw fɛ cogo min na ko baaraw bɛ sen na ale y'a jira k'a fɔ ko min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ PDG kɔrɔ min bɛ wele ko Mamadu Cɛni Konate ko ale bi sɔn ka nɔ minɛ sariya la sariya tigilamɔgɔw fɛ sabula ko a ye sefa wari 100,000,000 ani 11,000,000 ko o sarala dɔ ye asi ka to asi ɲɛmɔgɔ la nasira dɔw fɛ minnu tɛ sira jɛlenbaw ye abilandan bɔlen ko sa UNTM ka grève ni u b'a la ka min labɛn ani polisiw ko camanjɛ fanga ɲɛmɔgɔw kɔni ko ko bɛɛ ka kalaya u nɔfɛ ni waati laban ninnu na abilandan u ka jisuma ɲini ka bɔ a kan yɔrɔ se ka to la le Mali d'aujourd'hui a bɛ cogo di a jira k'a fɔ maa minnu ko minɛ ne kundo ka sabu kɛ ko kun b'a fɛ ka golo galaba la nati jamana kɔnɔ ko u b'a la k'u makuɲɛ fɛn dɔw fana ɲini sisan i n'a fɔ téléphone na ɲɔgɔnnaw k'olu tununa kɛ u minɛ ne téléphone minɛna u la ko bolomafɛn ninnu caman tununen don k'u b'a la ka u ɲini ko siganama kelen ko minɛna a ko senfɛ ka ban Dr Bubu Sise ko ale kɛlen ka waati jan kɛ a tununen don maa t'a dɔn yɔrɔ min na a y'a dɔgɔ a ma tunu dɛ a y'a dɔgɔ o t'a tununen a wele tunu yan k'i yɛrɛ dɔgɔ bon d'accord ale y'a yɛrɛ dɔgɔ tununen ye jumɛn ye anw t'a yɔrɔ dɔn a ye tununen ye jumɛn ye anw t'a yɔrɔ dɔn a somɔgɔw t'a yɔrɔ dɔn o de tununen mais a somɔgɔw tun b'a yɔrɔ dɔn donc a ma tunu a y'a dɔgɔ o ye tiɲɛ k'a bɔ dɛ a b'a fɔ sa k'a dogolen don ko sisan a bɔra a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ ɲambe Niger faaba kɔnɔ Ablaye ko n'a ma k'a tungaranke ye de sisan tungaranke kɔni don ayiwa yanni ka to a ka segin ka na jamana kɔnɔ tungaranke don ko min bɛ tali kɛ Cisse Technologie ale ni an ka Mali jamana bɛɛ kiri ko min na CEDEAO kiribulon b'a la ko a jaabi kan ka di juillet kalo nata tile 6 a jira k'a fɔ maa dɔw sugandira ka kɛ an ka lasigidenw ye an ka jamana kɔfɛ an ka jamana minisiriso bɛ ɲɛsinnen don an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ sira taamali ma maa 17 k'olu kɛra ambassadɛriw ye maa 3 kɛra consul ye ko a ko dibi cayana kɛ ko Badaw ni Asimi Goita diminen don a ko la kosɛbɛ ko minisiriso yɛrɛ kɔnɔ ko maa si t'i ja la yen nɔ bilen ayiwa a b'u bolo o tiɲɛ an ta ye lakaliw ka lamɛn l'histoire façon que facile a jira k'a fɔ ko sɛnɛ bɛ se ka yakuba cogo min na kosɛbɛ farafina kɔnɔ baara dɔw daminɛna jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ye layidu yɛrɛ fana ta k'a fɔ ko u bɛ u seko bɛɛ lajɛlen kɛ sɛnɛko bɛ bolo min kan sisan a bɛ se ka yakubaya kosɛbɛ cogo min na k'u bɛna tɛmɛ o tɛmɛsira ninnu fɛ abilandan sɛnɛ y'an danbɛ ye o ye tiɲɛ n'an ka sɔrɔ sinsin nkulomaba dɔ fana don ko an ka sɔrɔw bɛ se ka yakuba cogo min na musaka dɔ bilara a senkɔrɔmadonni kama n'o ye Fonds de développement durable ye ko jamana y'a jira k'a fɔ ko sefa wari miliyari 61 sanba 2021 kɔnɔ k'u bɛna o kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin siratigɛ ma ni dɔ ma sira bila ni dɔ ma sira bila ni wari ye ayiwa o ka fɔ a la dɛ Maliko don Maliko don parce que dɔw b'a dɔn minɛn dɔ yann'a ka na minɛn bɛ kɛ ɲin ten a b'a fɔ dɔ burun na o taa burun cogo dɔn o tiɲɛ Mali tribune na ale y'a jira k'a fɔ est-ce que le Mali tourne an bɛ tribune jumɛn kan ayiwa est-ce que y'an yɛrɛ b'an ka tribune ɲɛdɔn kosɛbɛ ayiwa nka kɛlen ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko Igor Mamadu Igor Jara ko ale kɔni ni a nɔfɛ jama bɛɛ lajɛlen kɔni nana URD kɔnɔ abilandan ko a b'a fɛ ka seko kɛ waasa min b'a to a bɛ se ka kɛ cɛbɔ cogo min na donc a kɛra bunna jamatigi ye o fana bɛ kɛ o Ablaye politique la o bɛ kɛ bunna jamatigi awɔ
bole ko sa ko budget ni trésor ko lu ñimo falina aka jamana ñimo fe o ya nga wori so boso yore anga jigine wude budget and trésor o warde ni o ya faso jigine warde tey warde be faso wala ko faso jigine faso jigine do chen aywa ni so mandana kuna funi telin ko bado ya blay o kliga famina la je kan ne do kuma do ñoce tabarakallah bamana bamana ka bare jigine bamana ka bambara ka bara anga bara bo bara famba sene de ya blay aga bara chama sene famba sene ouais ka tuga bagan do fana blanc sen fait c'est que toi là amoke ga obe anga solo sinzin pluma baye bon chia de mali là lu ka bara feride bo marakao ay nga fo marakao tay tunga tay marakao tay so ngi o gole tunga o le tunga ni tara sula bachile nu jokarame ki joro la le jokarame ulu malila ulu koni jago koni o secret na gasir bubul o che ni dona do ke fendigi o wori badi o koni amakoro e bi ulu enyebula glogi bado kaluyede glogi ba nyuma mo nyuma ani musana ni fu ori ka duwe no ka duwe parce que ni wari mo do mo jaya asi ko to lawo abule ko fote de mais là les munya mo fu quoi ni tara sisan dabananya ni butiki ba bel baye eki kunto zakala je to bumba ka bachili ne tara sugula ne alaje wortigi to tigi butiki tigi wala mun bokum yara batili la goita yatasay dramera daf daw golfa gambi basum jime karanyera yarnangore jige woygalo be jogorama wori be jogorama ebe nimbe jabo digi nimbe wori mundi bazana mundi tisila mundi barmala absanu abi lula wala bitaji fere o wala amakoro tasisa ni mo ma dale ko kata unyefle ay ndenti soso abi woni ndenti soso ne tiende able yenje donc amude mali wartigi baw wala jokela ban nam wartigi baw mo jago sraka ni ya jasina be fengoy abe wi o ko ale anu wede ama fu mo warti fesro mo ko fesro me aga chia munga ikayara ka dono e wulu voilà donc amu befo donc wulu da nasula ka sumu nyaga ambolo amu fo bon ma fe ko do fo parce que jamana ni jamana beni tabulu et puis wulu bi nyonde mede parce que il y bala vous faites doke ni tara iba vo yara fils golfa et frère dramera et cousin toujours il va se wulu ga balnu nyona bo abe e wado abe o kalamindi mo ko makalenti sekula jama farale nyaka o ko loka gele o yu ka sesoro de na fo ni kelen fen soro o ba yare sumo garala u je ka baraka nyo fe iba soro ni makele hakli kele makele garse kele o da so no mo afla do sisa o hakli nyo ni nyo ma garse o binye ya fam ni jama yare fana chaara garse bi cha parce que be na hakli la nyo e ni do dama nyo fe ni butiki wala kara butiki la do ndo o le butiki do wala dale ka be magay bulala no fana moyana no opta yoro wala ka do fana bulala donc abi yara subu bi ne ko la donc bi amu fo ko lo ka feren kay ne te ko lo bula ko ni basu gambi ale bazani vere male fo bi basu gambi abi ribi de lay mu bati de gol fala male fo donc fa jokrame bi am bu fo ne bon ne te ko do bi ale dawe jokrame de me ale ko no do jagole de ale fonctionnaire mo male vali ali Ousmane Daw mais afay jo kala afa mo jo kala oui comme tout cas mun nana bon ko ka jego ke ka to sorala ka sojo sugubala oui afay Ousmane Daw akay mo bi sugula mais ale ko no sunga jego ke ale ta ko la kelenge ale bi barake am pola donc ale make ale da fanante wargo ko le nay aywa voilà abi wargo ko ma do mali fo impote waré donc intergue do be les caraniera on l'appelle Marc Flaquet et il faut le téléphone sont de l'éducation les caraniera ils sont des mon petit donc vous fa la commerce comme téléphone accessoire
le Karanyara donc olu fana on b'u fo bi fana fasadu ni pochetu ni bo bedeke le fasadu ni fɛn de téléphone on b'u fo ani baturu na ɲɔgɔn na fɛn mi dɔ la an b'u fo donc fɛn mun ye jɔkɔrɔ ye bi n'a tɔgɔ bɛ la n'a jamu ye Bokum Yara Bakiri La Goita Yatasei Dramera Daf Daw Golfa Gambi Bazum Jime Karanyara Yarnangore Jige Wegalo an b'aw bɛɛ fo o ni foli ka kan voilà et puis misala ɲuman fana bɛ fɔ ye dɛ a fɔ ye an bɛ sunkalo la donc u kana ɲinɛ ka jaga bɔ dɛ o ye tiɲɛ voilà u ka jaga bɔ k'a di fantanw ayiwa jogora mo ka fantanw sɔn voilà ka fantanw sɔn voilà ala ka tile yɛrɛ ala ka dɔwɛrɛ jira kan bɛɛ an ba